Balimao Agnokuma, très urgent. Balimao, billet vendredi 28 août 2026. Malion, ala sago au sago. Général Sado Kamara Sara Domina, Fokana Blabila. Général Modibo Kone, Amata Folila, Sado Kamara Nunga Sode. Sado Kamara Bana, Aka Banna, Fokana Blabila. Modibo Kone Mata. Malion mène Dalou contre Dalou. Mène le Kumadi. Modibo Kone, Mouyato Nyokuma Infobi. Asimi Goitano Mali Périzanye. Al naga soro Asimi de Sado Faga. Asimi Kentara Sado Kamara Nunu Fi Folila. Mais Modibo Kone Mata. Amata Kunjumenna. Munda Fanambe ko kuma fobi. Malion, biviro togodi ko film terminé. Ni Modibo Kone Tara Sado Kamara Bafu. Ne segu tungara ne babo akalama. Ma mata. Modibo Kone mata. Modibo Kone ka dumuni ke oro ke Sado Kamara ka sodi. Modibo Kone ni Sado Kamara kunga suruni Mali surasi be. Ou fly garde nationali, ou fly de fana jera ka banda o mene. Munambe ka kuma info. Modibo Kone ka dumuni kadini Modibo Kone ka dumuni bela. Oyo tori to. Modibo Kone kumbe Sado Kamara muso bloka to tobi ka blanya. Abe taga to dun ki fa ki da Sado Kamara ka salon no ka sinogo. Modibo Kone kumeti i reposer Sado Kamara de fe. Ay kuma inamede. Mogote réseau ka mumse ka bonde ka kuma contraire. Mbo défi fana lancé. Malé janfanti mainde. Sado Kamara salé Modibo Kone to bunyana de foka ça veut dire foka escalier foka yaro ni mogo fara ki blahere kono I tende I ndarme ya oro wole bamananga na tugomina sari ya oro I goni ngo I ya oro de u yere ka ba foko escalier ka kuru ka far bunya ka fa iba ko lejigiba ay Modibo Kone na jadoro Sado Kamara sara doro Modibo Kone bunyana de ato bunyana de katafe hali kalama wagashi uye bebla fos piska Malion Modibo Kone ka dumuni ke oro ka kumbi reposer Sado Kamara non defi Modibo Kone kumbe jenatike koko ka kumbi akumbi sara Sado Kamara de la aka renseignement fana soro c'est grâce à Sado Kamara Asimi kunte fe ka renseignement dama mais nyo de fana janfanti e janfanti di Sado Kamara kasa Modibo Kone mata Sado Kamara nunu fi ne segu tungara nya enquête ke kan boluda kiseka et je le dis avec fierté je le dis avec assurance Modibo Kone mata Sado Kamara nunu fi amata fulla amata sanga fulla ou Sado Kamara faga ou Sado Kamara faga ka sode ou Sado Kamara faga ou yukumbe réunion da ou Sado Kamara faga di les derniers mots entre Modibo Kone et Sado Kamara chini a préparé mbeu fana ka da ma vidéo sosolitala ne segu tungara la fo Modibo dumuni ni kadini Modibo Kone kateme dumuni beka o todi kade Modibo Kone kumbe Sado muso blaka to fasade ka blanya abeta to dun a kumbi reposer Sado Kamara findi ani Sado Kamara kumbe tande ko flanu ni aye coup d'état kera ou fla farale nyogon ka o de pesira sinon en réalité fanga kumbolu fla de la parce que Moussa Diawara ka mogo do lui Moussa Diawara mi kumbe SE kuna odo olu glangana mais Modibo Kone aye Sado Kamara janfa katugu asimiko ça c'est une réalité janfa mainde janfa mai donc aye Sado Kamara janfa et puis pour que kaira aula ku ye Sado Kamara fa ye Sado non seulement ou ye Sado Kamara fa kuto réunion ke la mogo bise ka bokko in kalama yo be fana éliminer mais ou nyina mogo do ko olu aka ngampa kuna ugara taka parce que assassin de ugara taka mogo faka damle tukuni walla a dossier be bambulu mais men koda au ka nyina sangono ne be nan dossier don do mais le dernier mot de Modibo Kone ni Sado Kamara ka discussion là-bas comment mu teme nyoko tia opérer sino fana be ka da ma vidéo de mbo fana développer de light à light Malien ou ye Sado Kamara faka réunion ke rod la ka soro ka misili fila ka soga ka muso faka parce que ba do akumbe mo muso de akunga shiri turu be muso de la muso ayi sara Sado Kamara sara muso la ka betaka fenga nunga ora ubo fana kalama uba do abe yindi
donc yo be renseignement soro ali caméra munu kumbe Sado Camara ka yoro la, ou ya caméra be ou ya be saboté. Ou ya be saboté. Ça je vous dis hein. Ou ya be saboté. Sinon caméra bi se ka ira ou. Mali ministre de la défense ka so tsega ko caméra té. Ou ya fait be kar ka be tien ka be saboté. Ambe nali. Ou ya Sado Camara faga ka muso faga ka den faga. A terike mbe ko abedi ou yo fana faga parce que ou ba don Sado ba kono fa nyogon do fana. Sado Camara kerefa moko fen be a do bulla nou ou sigale memuna ou bolu faga. Ou sega be faga parce que do be tien nou ko ba be faga alaba armée be somi. Ou ye chaman bo place la ina fo famuke Camara ou yo ba place la. Sadio e moko nommé Assimia 99% be boui ou place la. Diripa solo Sadio ka moko di. Mariam Sagara beba doni Mariam Sagara kumana tubabu kana be do malien be kungolo konana. Mariam Sagara orkem. Oye et fenga serde oye Nema Sagara général Nema Sagara serde Mariam Sagara. Oye Mariam Sagara fana bois place la. Bon général Nema Sagara oye Sado Camara ka moko di. Général Abbas Dambélé Sado Camara terikedi. Ou kumbe cartiget la Sado Camara fi Champions League la nema fli. Ou kara cartiget la dron ou bora Sado Camara fi dron asimitaru mine. Ou kumbe fe ka Sado Camara mine mais ou sarana mogo dabaranya. Ou bola gata to chef fana mine ka ngalo norola ko ni to wudo de be fe ka kuke. Bon ou obligera ou gan galon dara français ou sutra parce que be ka jeune do ka français. Donc ou français ou ye français mine ou bla. Ou go français indi nana kuna abasi mbla ku uyen galon teke ka procureur général Timbo Chakoroba Ngolo ko lul bela wa galon beteke o bara malion teke rula ima yo to chebla nete tubabu nu fede mais uyo to cheminen galon deka. Ça c'est une vérité. Iko ka gone choko nete galon norela ne bise ka fili de mais nete galon noro mokola abisa ka ne be kuma do fima tien tala abisa ka o fili bise ka ne so. Mais quand si qui a imaginé qu'un galon tike ko noro ila ne to ke mais aramaden bi se ka fili aramaden te dafa. Donc Assimi Goïta ay Sado Camara mogo Sado Camara kasabe mogo la aya be dégager ka ba krefe do bulla a chaman ne be nyogon kalama ni ala che masa mai ne awbe tike ko no kun mbe koda o ka nyina sangono garange mamunda baguluka donc malien ka fo onyena Sado Camara ou ye Sado Camara fagadi. Ça c'est clair comme l'eau de rose. Ou ya fagadi muribo kone se ka tinga jo Sado Camara bala ka foka beta laje o général parce que ba do bede be kuina Assimi tagara ita Assimi ni Sado Camara ba photo laje to ye Sado fagadi ka kerefe mogo be bui mogo be Diripa solo Mariam Sagara wo mogo be Famuke Camara mogo ko Sado animo ya pe bois place là mais me kuma kele fo nyana bi Assimi Goïta ye wara coup de sama me damoma ni ko inte blatande mo fi na bi na kila ka be mogo la dormi debout no teke amba ni ko Sado Camara salentle jonde ay awni ala na krate ka bo mogo nu mana mamo were fa o mataka Assimi fa ka ta Sado Camara fa ibo fo sa ba o tara Assimi ga sochi o muno Sado Camara soro Sado fagara binan ma Sado fagara ma binan nya kuma fo shiangelo ma sigaka binan nya taka du yere ma binan ma ke wallahi billahi ni binan nya Sado fagara ba filmer ou yanga yoro ba fait ou yoro symbole fait symbole. Le ministre de la Défense n'est pas n'importe qui. N'est pas n'importe qui. O tese ka fakati. Assimi Goïta irisu de kumbe Sado garder kati irisu kumbe kati presque fambe. Assimi de irisu samaga boui. Ka Sado ka gardi kor bataillon kelen de kumbe Sado Camara ko. Assimi a be dégager ka be boui. Ka do mene ka ngalo noro do la. Ka Sado kerefela fegeya ka soro ka faga. A odeke. Mbo fo kunu, mbo fo bia wali chini fana mbo fo. Ça c'est la pire vérité. Donc malien on est épisode 3D, épisode 4 ayo préparé ni ala sonama o fana be nali. Ala ka aklinyuma dambela jelema. Ou ma do rekede.
ou be ni gérer là ou be faire malon bla on a dit arrestation ou sera si fait na Atlantique be sa do ga moko di o ya be minen galon fana ka ou ya be minen galon ka kono ambe tambisi donc mun kumbe ambolo ka fanyana par rapport ni situation na o de kuyeni ni ala sonama ala ka hera kan bela jele o de kundo akambe